ni nyamin fo ko laba munun kera ambe bilasrali jumanke tusur mo kato fama ko bo fitna wakati hada madem ko yere korosi kuma chamama ambe min fo doni ke baka baw yode fo fitna wakati ciden ko ni fitna nana ako muni be tama fitna kono kawsa min be bola ko ako min jolendo o kawsa tama to fanay ako min sigilem fanado o kawsa min be tama wala ni fitina nana hadama dembe yire mina de folo ka ko fara nyugon ka de folo ka jatewde mina folo kana teliya ka kuma wodi ato annawajilu ko chunnu be manka kuma la ikanka doni ke baga bawde lamme folo ko sege ke folo ani fana ko do be nu chunna wakati mi yire mina kuma la o wakati la ni bebe hikima konona la ala ka hatim mandama mbe ala deli doro ala kan kisi fitina uma ala ka jamana suma ala ka damana tanga المام الغناري يتابع تقريبا التأمين مخلف الكلام كنا عند المام الدو لما كده وكان كنا قوي كده يعني بوها اللي المام الزون وعدنا نسير وده وعلى لكن المام نسير وده المام من يتكلم لما جمعنا تكلم كل ما كان يعني هو المام اللي قدر يكون معنا يرفعه ko ninyen yin kanu kelende fo damado ba kono bokoni misiri mi almami ni ayre tare la modo temena almami modo temena ka mogo la salli modo temena almami ay ka mogo la salli almami nana o konona la yalla ni almami nana min temena obe bo ko fe da almami ka temewa kele bonni almami de temena ni mbora ko fe almami temena ni almamu ye kabaruke jama be kabaruke ano fe wa bon don ke wa ko almami ratibu be misirima sunna mo ki janto nenna nin de fo be munu budambe kata sunna made awnde kalmamu bonyalen tambolo ko sobe almamu biralayre tar la militi kele militi fula doro mankambe wuli misirila ay sallijo almami mena almami taradela an kan nin kolosi kosobe an b'a fɔ minnu ma ko bolo jiginnaw o bonya b'u bolo ka taa alimamiw ma hari ni bidiyaw b'u bolo an t'u ka kow n'u ka fɛnw sabati mais nin jogo b'u bolo bɛ alimamu bonya ka tɛmɛ minnu b'u danbe ka taa sunna ma dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye an ka alimamiw a ka alimami a y'a bonya an ka alimamiw bonya an k'u karama an k'u ka hakɛ kɔlɔsi Sheikh Salih Fawjani be kuma nin kam mukhallasul fiqhiyya abe kuma ka wala jama ka almami ko almami bonya u ka hakke kuloshi u ku janto almami ka hakke wala almami fana ika jama yi janto wala iku kuloshi iku bonya silamiya adabu ye ninde donc doni ko almami ratibu be misiri la na taradira akana teliya kam gote manye u ko fiŋo feŋe militi tani duru militi muga militi bisaba ko nin bete taradema janye ni mogo kanka korto ka mogo teme almamine militi tani duru ni ibn Semir rahimahullah aka kuma la ko militi tani duru militi muga militi bisaba ko nunu manja almami be se ka kononi nunu ne nunu te français jawye et puis jama ka do fana kawto misiri kono wakati bake kawmina misiri kono nabi almami de kono abe salli de la baraji de be sagawiye abe salli de la nimbe ka jatemna almamu tarada militi tani duru tarada de batte ni mo kanka mo la temede militi muga tarada de batte ni mo kanka mo temede militi bi saba tarada de batte ni mo kanka mo temede doni ke ba ko nawsira na de sisa wakati bena bo misali la fajiri ay almami kono wakati sera degre man namma salli sisa tilebe bo nasira na wakati boli ne wala abise ka do tema kam wala sal mini wote militi damado doro dobe pa uba ba ko sali jodoro dobe teme ibe qataru danje bala sawsal fawzani ko qataru ba danje ba ko doni ko ba do ko ka salli te sayre do seminu nuna beboka doni ko ba do ko ka salli te sayre ciden ka hadisa koso wala ya ummanna rajulan fi sultanihi la bijini ciden ko mugo kana teme mugo nye yuro min ka ko ba bolo kana teme anye o yoro la na ma jendima
tumamu imamu Nawawi ni hadisa sarahu akoni mogo ba ka du kono ube misiri ni akali mamiya be mogo min bolo donc e kana ke alimami o misiri kono ko be mogo la sallini alimami ma jenjima donc nunu ka korosi an kan janto nunu na kosobe alimami ka hakke nu ka bonyan ka do alimami fana ka jama ka hakke na bonya do eri min fana fora jama e fana ki jija e ka to ka boko kumbe o kana to ka teme bolo ni darratila alimami fana kan nin korosi donc nambora nin bila sirari yorola bon ni alimami min ni ewa ataradela aw ye mogo la do la teme na adagara ya ka fo atigi ma boko fe atigi ka boko fe ka teme o dagara wordu baboro bashi ta kawla adagara akoke parce que tire sallallahu alaihi wasallam tuma mi tiden taradela abubakar siddiq temena tiden nana abubakar ko abe sagi kofere tiden yire de ko akatoye mais on a tabe abubakar ma so alimamiye ma tiden nana kasigi ali abubakar kerefe tiden kera alimamiye abubakar kera alimami ko fe moy abella silike abubakar siddiq ye salli damina tiden ye tiden nale abubakar ko abe bo kofe tiden ko akatwa nula mais toujours abubakar siddiq ko tebbe abu kuhafata denke o kake alimamiye tiden ka sallo kofe o tebbe na yo amaso ciden nana siga kerefe ciden kera alimamiye abubakar kera alimami kofe mogo ka kella sili bagay donc ni alimami ko tigi ka bo kofe alimami ka teme a wordu babulo adagara kake lo semenu ko akume ewa ni alimami ya tigi sabati e fana atigi be seke sabati alimami be salla kofe donc akun nin fulala sisa juman kanyi akun nin fulala ko ale bolo min kanyi ni alimami sera kake iya soro mogo temena kaba otoye parce que ni ko ka boko fe ka temo be nani nyogon juguya nyogon kono ya ni nyogon che ako o kama ni alimami ya tigi toye ka sabati aka salla ko fe ko de kanye ako min ni alimami ko tigi ka bo ko fe aka hakedo de aka bo ko fe donc ka alimami ka mogo fana sabati se usalu fawjani nyo fana me aleka jabula ako adagara alimami min be nyefe na ukabo kofe akateme aka hakede do ni alimami ko atigi ma fana sabati alimami kera alimami kofe ma kofe ako chide nya fana nyugona ke ako tabuka kele chide mbe kele yorola ataradira wakati serawiye abdurrahman ibn auf lateme chide nana ye abdurrahman ibn auf surabe mo la salli chide sallira kofe chide ma fa kabo chide sallira kofe ka ke alimami kofe mo kofe wala uflabe ni alimami nana akafamu wordu babolo nyamariya babolo emin temene anye mogo unye aki bo kofe akake alimami e kake alimami kofe mo o dagaraye na yi sabati e fana bashitaka ibe sabati abe salli i kofe shi sanni alimami ma tigi toye alimami ya tigi boye ni alimami donna alimami ba ka kabaru ke takbiratul ihram alimami ba ka kabaru ke mais buno semino ko ni yoro la ko jama'u te kabaru wereke aw be salli la kaba aw te kabaru wereke alimami de be takbirati hiramu ke jama te kabaru wereke ko ni alimami ya soro ye arakan kele teme donc ne alimami ba ta sarawlu be munke u be sigi ka alimami makono ube ko fulani ñogonce imma una alimami fara ñogoya nganiya katahya ke ka salamu bil alimami nye alimami yere ba ta dafana yere ube na kadu ye ube sigi ka alimami makono ni alimami ya ta dafana ye salamu bil ube salamu bil nofe ala ko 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 ay tan ko ni be ni tan ala to ko logo ala ko do ko no lu be micro dila bo no be allah akbar fo micro dila to pour kay say ko do ko kana to ka allah akbar fo be ko be committee donc no ma allah akbar fo be alo des fois donc bashi tala nonu na nyogona ala to do ka fo misiri micro de do o kawsa kuma wure ka fo ala
Bon, aussi ça, Fajiri be salli fo 6h moins 10 do ba salli reste 6h pire. Mais do be woleli folo que depuis 4h. Obe chogodi. Do 4h30 do 5h. Do ni kibaw nyini karani no ko minye woleli folo nunu ye ani woleli folo ni nyogonche France kere le mana. Jamana kelen de ba laje ube jama kelen ba laje ayre kam masalaha be minna dro ayado min kani jama kam masalaha be minna aboke bon konni ye kutuba folo kala arabu kanna kutuba fulana yafo kanwrelo be jate kutuba fulay ay o ye kutuba kelende ye sigiri de ko ni nyogon cho be jate kutuba kelende bon konni mo do be salli ko ate salli fardaw ni salli sunnaw do ko obe chogodi wa anko ewa har yankal daga dare kuno ko yajibu lil mukallif tasihihu imanihi summa ma'rifatu ma yusulu bi fardu ayni donc hada made farda munu mi kere ya ibe ulu kalade salli fardaw na jewsen ñu few fo ko ulu kalade nu kalam baga bubolo bon na ya sura tigi bake kuke amashe ku kalade ube abe yoro mi kalam baga ta bolo donc basi ta ka salli la aka salli donc aba ka salli ka chogola basi ta ka salli la aka salli o chogola ka sallu ka kene menna be jama chela be karmo chela aka fe munum ba ka salli cinya fe munum ba nya farda e munum ye wajibi do aka kulu kala ku do bon koni mogo min ye denkundiw ye koni mogo min ye bombo munu ni tamaro munu be tila denkundiw la bon koni misiru kono nu ko bidaro koni e ma keni sunna ya keni lada de du jonye denkundi fuye nunu nye bato ko de bato banna de kabapew parce que be comme aw ba ke ka fewndo yira nunu nye fenyuma ye ciden tunte nunu ndo aw ndebe nunu ndo nunu be hada mado lajiya tiden tunte nunu ndo aw ndebe nunu ndo ciden na ka seybo kera ye minke aw anko ke wasabola law kana khaira la sabaquna ilayhi an fule ka munun ke na ya suru nunun tunye herade utumban ko nununa donc c'est minye ibnu usaymin ka kitabu do ko fatawa ala tariqi ayen ni fo kono minye woro tilay nigerian kaw do de ya nyinen kaw tara hijula do de nyinen kaw kan kam misiru kono ka jamana la alla da be ni mugo min muso jigina salli wole la be mikrota ube alimami be mikrota kalase karasaka muso jigina ube kutuba kala ube woro utila no semino ko na tara aya fo ambali mawye ku kan nin to e bidiyado minye misiri ka ewa denkunde ke misile ka damana kutuba kala ka woro ni tamaro utila akon na tara aya la suma ka fuye kon ni nye bidere ku ka toye ko ciden ko man hadasa fi amruna haja ma laysa min fa huwa raddu aka fuye ciden ko man amila amala laysa alayhi amrunan fa huwa raddu wala iba toye de lada kote dinani batu kono nala donc denkundi yere ka fo misiri yere kono eba munyu munkera sababu ebe saga faga munna ibe den to wole munna ibe na fo ewa misiri kono ko muso e jigna denye munyu blanina hadisa udeta delila udeta silama sare de teo ebi nin dungo ko la chukodi minye chiden na kashewo kala wasa o kala wasa atoko fo misiri kono doro ka do ki denye ini tamaro kanata ini manto kanata ikakisi bodela mo ko yere ka de na be do ni ni siraka be daga ki ka jaka dama la mo ko ni ka de ate daga ka jaka do ma chukushi
iba ifa ite jakadima al furu wal usul usulu ye munye bora munu na iti ka jakaduma furu ye munye munu bora ela luti ka jakadu magaye ni nyede aka wajibi min bi kai ka lakale kan na fulu jela iba fe ko ode tanga ko de kire tipre ote daga ye ika dem finance kan na fulu jela mu'min de sira ka yire ka dem finance kalana kan na fulu jela o be se ka don finance ala kan kisala kan tanga e ma se ka yere ka wolode e ma se ka kariya ki kan na fulu jeke ko lakala fo jakka ka o lakala e be se ka walide wore de lakala ala ka hakliman dama te daga jakka ka di demma ko ibo ke kala musakai e ka denka kala musaka bo yere kan na fulu jela ha ma famu ko do ko lu ka bamuso ufa fatulen ko fe ka bamuso tum furla cedo ma ye furu manye ko bamuso ka sagiwa bo ko ceni ewa muso ni a cema be doro muso nya nyina korke o fe ku ka furubo ko ma be ma ko ka muso nana sigi bama ko kono nana cey fatura be furuja ke ni dankaniya make ni furu bora be furuja ke ni furu kono ma sigi ka furu bo ni nyogon ce da ma fo ko ale ya bila abe furuja ke de ha bon ko misiri ka palasi mina ko karasalankaw de kan ka jɔya palasi tɛ mɔgɔ bolo misiri la misiri ye jama jɛ de damana palasi tɛ mɔgɔ min bolo ciiden ko man sabaga ila ma lam yusbagu ilayhi muslim fa huwa haqqu bihi jama yɔrɔw la misiri kɔnɔnaw la ciiden ko mɔgɔ min fɔlɔ nana i sigira yɔrɔ min ubiyɛn jɔra yɔrɔ min e de ta ye o yɔrɔ ye fo ka taa o ko in ba fo ka taa salliba ni mɔgɔ min nana sigi yɔrɔ min na sigira yɔrɔ min a ka sigi yɔrɔ de damana sigi yɔrɔ tɛ mɔgɔ bolo et puis mɔgɔ kana damana sigi yɔrɔ min na misiri kɔnɔ komi bon ko ni faamaw ye minan dɔ bali ko a kana bɔ jamana kɔnɔ wa an daga gaga min u ko a kana bɔ de wa bon ko ni faamaw ko ye minan min an tɛrɛ ko a kana feere ni e y'o ta ka t'o feere yɔrɔ an bɛ min fɔ faama ko la bunabisɛminu ko a ko ni faamaw ye jamanadenw ɲamara ni fɛn o fɛn ye ni ala sɔsɔ tɛ a wajibira an ka tugu kɔ n'i ye sɔsɔ dɔrɔn ye faamaw sɔsɔ u ye sariya min sigi sariya ni a ma ala sɔsɔ t'a la ciden sɔsɔ tɛ sariya la ni faamaw y'a sigi de a wajibilen bɛ jamanadenw ka ka t'u kɔ o la ka u bato la n'a y'u sɔsɔ o la a y'u janfa ye faamaw sɔsɔ an bɛ min fɔ o y'o de ni hadamaden ni ko dɔ b'i kari ni tɔɲali de don silamɛ sariya ma jɛ n'a ye ala sɔsɔ don ciden sɔsɔ don la ta'ata li maghluqin fi ma'siyatil khaliq mɔgɔ tɛ danfɛn bato danmasa kutale la o la n'u y'aw ɲamira ni ala sɔsɔ don dɛ n'i bɛ se ka dogo k'o kɛ cogo min ewa fɛn ti ka o la mais fɛn o fɛn tɛ haramu ye ala ma bali ni faamaw ye mɔgɔ ɲamira n'o ye ka tugu ko o la k'o k'o ye wajibi i kan n'i y'o sɔsɔ dɔrɔn ye faamaw sɔsɔ
anye nunun jabi ka koro ne nyunun jabi ka koro fem ye 30 ko ya be dogo kumbo ne ka ewa kutubaw anin kan yin kali jabu u pasira bela ante yin kali jabe wore ko la o temna ka bo famu la ka san wore ta de dama ambe se ka min fo lan ko fo Yang paling sana, bukannya na itu yang tak kena itu nama almahira muda kanan matana tu ilmu aja lu kanan. Komu? Saya nak pakai sana. Au live seru wani ladan nanti na tu kota ni. Bo ko be do kala da kono ni su bana aka finu ba fo ni tile binani mateme mo kana ma wala lesri to la we bidiya lesri to la سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ndo mi ken kondo nan kaso kon ni nyemen fo ko laba munun kera ambe bila sirali jumanke tusur mo kato fama ko bo fitna wakati hadamaden ko yere korosi kuma chamama ambe min fo doni ke baka baw yode fo fitna wakati ciden ko ni fitna nana ako muni be tama fitna kono kawsa min be bola ko ako min jolendo o kawsa tama to fanaye ako min sigilem fanado o kawsa min be tama wala ni fitina nana hadamaden be yire mina de folo ka ko fara nyugon ka de folo ka jatewde mina folo kana teliya ka kuma wodi ato annawajilu ko chunnu be manka kuma la ikanka doni ke baga bawde lamme folo ko sege ke folo ani fana ko do be nu chunna wakati mi yire mina kuma la o wakati la ni bebe hikima konona la ala ka hatin mandama mbe ala deli doro ala kan kisi fitina uma ala ka jamana suma ala ka damana tanga المهم نادي هيكل تقريبا التأمين مخلف الكلام لكنه عند المهم يدو لما كيلو وكان كنا قوي كثير يعني بيحل لنا المهم يدور على المهم يدو لكن المهم